Nin ye an ka podcast sendaɲɛko 104 ye min bɛ lase Banɛma Sogoba ani Nathaniel Danbele fɛ. Bi araba mɛ kalo tile 7 san 2025 an ka yɔrɔ kalanta o bɛ bɔ jirali kitabu la. Jirali kitabu sura 21 verset 3 ka se 4 ma. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ɲɛna ko ne ye kumakan ba mɛn ka bɔ masasigilan na ko Ala sigiso filɛ mɔgɔw cɛma. Ale na sigi u fɛ. U na kɛ a ka mɔgɔw ye. Ala yɛrɛ na kɛ u fɛ ye ka kɛ u ka Ala ye. 4. A na ɲɛji bɛ cɛ ka bɔ u ɲɛ la. Saya tɛna kɛ tun. Sukasi fana tɛna kɛ tun. Wala kasikan. Wala dimi. Kamasɔrɔ fɛn fɔlɔw tɛmɛna. An ka kelennaw waatiw la ni jirali yɔrɔ kalannen bɛ an hakili jigi an ka laban nɔrɔmako la. Don dɔ Ala na kɛ an cɛma yɛrɛ. O la ka to an kelen na o tɛna kɛ anw ka ɲɛnamaya la tun. Ɲɛji si wala lankolon si wala tɔɔrɔ si tɛna se ka jɔ fa Ala ka yɛrɛya kɔrɔla la. Nin ye jigiya ye min bɛ an dusu salo dugukolo kan yan. Welewelekan ye nin ye ko tuma o tuma n'i bɛ a jate ko i bɛ i kelen na, i ka i ɲɛw kɔrɔta sanfɛ ka Ala ka layiduw lajɛ, ka miiri Ala banbali ko la. Ale min bɛ na don dɔ la ani i k'a to a ka yɛrɛya o min ye ni senu ta ye o ka i fa kabini sisan. Jijali ye nin ye ko nin diɲɛ bɛ tɛmɛ nka Ala ka kantigiya bɛ to. A bɛ ka yɔrɔ dɔ labɛn o yɔrɔ min na i ka kelenya na jɔsi ka bɔ yen. I banbalen ka to. Kamasɔrɔ a bɛ i kanu ani ka i kɔnɔ a ka nɔɔrɔ kɔnɔna na. Ni laseli kɛra ka bɔ Delivery par Christ yɔrɔ ka kibaru ɲuman fɔ ni dɔnkili ye.